wallahi ni siri da adama de ga nan mu ko ka be hakili nyuma di mai boti ifla fatoy parce que waso siri bika ni mu ko kunna amina ni service la wal ma amina ni projet créé ya amila ngunna waso siri bika mana ka adama de bo siri kono yiri sababe ijandola ndeni qur'ana bi de ndeni yiri okay ibi zaban kuru keleni ka nyama fu kuru keleni ka zira nje kuru keleni atobi ikiku kili kondo abina fo ni sababu ngula ka bla gele ka be boljo ngade igar sege bi saniyati ibe ka bara meno nyini ni tika soro sanchama iba bara usura iba soro da matere o bara o rode bini iyere nyini fo ki soro abato adama de jugo bi nyine ko ni zeren jele bato jugo bi nyine ko kada balti sila zababa to ikanga mindu garsekela ibo soro nyama fo bato dibibi ni komununje nyama fo de ulu siribui ala ka ndo soro manimi ya kala ka barka ba ayatul laydo ni wati la ni be Burkina Faso ni Burkina ka wajaze ala ka famé ko malama ala ka kishi dama anti sega ko kuma na man karam fo de nan sira Burkina ka yankan ko kanu Sayyidi Sharif Usman Madani Haidara hafizahullah ala ka nakulashi